me Brésil au ratimna. Il est comme Brésil, nous sommes. Regarde-toi quoi. Faut tourner, faut tourner. Oh là là. Donc il tire dans la fille, on a des sous les faits. Il te même sauvé alors. Oh, Africain, mon Afrique, l'Afrique ne change pas. Moi, je suis né à Brésil, au Santiago Bernabéu. C'est quoi? Gafou Bramere, il a fallu qu'on nous voyage la carne à son. Nous sommes nous à Maroc en Libéré. Gafou Ganassa, il dit qu'à débouiller. Gafou, Allah Gafri, awa. Voilà, il me faut la main. Si tu viens, comme Brésil, me Brésil au ratimna. Il est comme Brésil, nous sommes. Regarde-toi quoi. Faut tourner, faut tourner. Oh là là, tu connais oh là là. Gafou. Ici, mais j'ai été ça. Gafri, awa. Voilà, qui gagne maintenant? Wallahi lokacin da kai mai da wallahi kan fuiti irin wani na so bi wani kwanne iya ho wallahi numa fiya mso gwa jiro ne do fuka na blaki iri furu gwa kadni alhamdulillah rabbil alamin do jani won yo ni ju sawai to ya kata bai yo ay mun ke go wallahi e du nga ay ne madumi e madumi na fola gafu la dem zonu be boro ne ba no dem zanu be wala e ba ko famna ay comme e findende la ta kilim mo so kaso ne ra bolo ya funya kapsa oi sina plaisir ni muso na ni no fe abta usiki salon no ka tele la je ko nyebo tungani yante kele ngwa tungani le fled na tu kono dino be tembo ya do ara gara paranti ate nyuma nya pe gloni jo mindron kaso ram kanto lutan flala o wati de netra Brésil o ma Brésil kare o ma chucha kiema chaja para wadi mi fe kane tro wala dara mi fe Brésil kane kam yalla La fille n'a ni sous le fond fait. Ah, putain, on a bon. Jabikali. Nebo, mfoni. Mafoni ki muso voyage ni do. Ma ki ta voyage là. Ne ka voyage ma bodo ko sone sira kana so. Na ete ne wole to le sira ai ma. Ne bi wole muna. Muna ne bi wole. Chawa goro na fanta ego wole muna ega kola muna. Bolo chawa goro na fanta ne do. Ne ko bolo chawa goro na. Ne ete ko. Ne ba ne ni te. Ne kamen chere ma ne furu ya le ne furu sunan fana do afu ma fa ke furu ke ne che wo ke furu ke wane bo ne ka furu le do ne ka furu awo ne che ai woro tane bone no fe amata kula bone no fe ko yi ne ba ite min kala make iche amene boluli na saka mele do ni ga saka mele do ne ka pote fere ne wa do kama woro kama wora wa ne ka tafi ina ne ta ka jugu ne ba na ka suma ifan fake aka kala ne fan fe aka kala fa fe jo ba ite même so be yoro ne ta so le na ka ne ne ta ka lo fe ta ka lo ta President anda blasa anda blasa media kaze anda obo anda blasa what anda blasa
mɔgɔ la fara cogo a bɛ kɛ mɔgɔ bɛ la fara tan na. ba i yɛrɛ bɛ ɲɛnɛmaw dɔn dɛ. wa bulon minɛ tɛ ni mɔgɔ dun ka ta dun dangaden ni ba nana fɔ k'e de tun t'a dɔn a tɛ t'a la. ma e cɛbara n wolo ma ba muso ɲɔgɔn dɛ. ne ko n taa voyage la ja e bɛ nin ko sugu de kɛ ne kɔfɛ san. ne ye mun kɛ ne ye mun kɛ. tiɲɛna ne tigɛ la e fɔ ne jala wa na taa n wolo ye. wa denw de kɛra ka du in fa ten dɔrɔn. o jɔ fugarite jɔ fugarite ne. ma ko wɛrɛ ka ko ba bɛ muso ɲɔgɔn. ni t'i miiri ne b'i faga ka bɔ diɲɛ kɔnɔ. n bila baasi tɛ yen. alhamdulilayi i yɛrɛ dun. baasi foyi tɛ yen. tɔnɔ ko k'u ye min kɛ tiɲɛna a ma kɛ. o m'o ta accident de o m'o ta accident de. o ye mun accident ye o ye mun accident ye ni kɔni y'i seginna ɲɔgɔn fila kan an bɛ tigɛ ɲɔgɔn na la ye i y'a faamu. o tɛ accident de. n'o ye accident ye o t'a fɛ an bɛ ɲɔgɔn kɔ. ne tɛna o ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ bilen sa ne tɛna a ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ. o de da ka di i la wari di an bɛna taa sugu la tile gana. jumɛn ne b'i ka kuma faamu. wari di an bɛna taa sugu la tile gana. ja de kɔrɔ. mun de b'e la sanogo sanogo sanogo. de kɔrɔ. mun de b'e la sanogo mun de b'e la. Kaizen Elve e Kaizen. Kaizen a ye na k'aw fa ma minɛ o bɛɛ kɛra den sugu de ye dɛ i b'i bila kun ci. ma est-ce que ba biɲɛ ma kuya. o ye muso den de ko ne b'a fɔ mun den sugu de diɲɛ kɔnɔ a ba ye fɛn fa ma ŋana a tɛ fura ɲini o la a b'aw jɔ muso la kɔnɔ. ba ko mana k'a tusa na segin ma de falen. e ka bɔ de. Assalamualaikum. den sugu de ye dɛ. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mun de bɛ yan. k'a kɔnɔ bɛ k'a a bana ko ma y'a wele sa n'a mangɛ. k'a mangɛnɛ. n kɛ. Sanogo e Sanogo. i ka bɔ madame i ka hakɛ to madame Sanogo kɛ de tɛ yan. awɔ o de don. ma dɔn est-ce que bana tɛ kalabancɛ. ma dɔn donc sa aw b'an don. bisimilahi rahmani rahim bisimilahi rahmani rahim alhamdulilahi rabbil alamin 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 n den n y'a bana dɔn. o ye mun bana ye. n y'aw fa ka bana dɔn. C'est quoi aw fa ka bana k'a furakɛ. ne kɔni karamɔgɔ ninnu ne bɛ se k'a furakɛ. wa 40. ka pisɔn dɔrɔn faleni wa 40 ayi yan. Non, c'est pas pisson, c'est... n'o don ne bɛ taa n'o don ne bɛ taa. n t'a dɔn ko barita sera dugu ne ye karamɔgɔ de aw de ye ne wele ne ye karamɔgɔ de. awɔ e den la e den la. ni ne ma ne ka bana furakɛ jɔn de b'a furakɛ. awɔ an ka sotigi dɔ don hali n'a sɔrɔ nafa t'a la. voilà e ni tɔmɔ ɲamana de wa ubiyɛn i y'a bɔ min. Viens ici. nin fana maa si la jumɛn belebeleba ye o jɔn ma. ne den de y'a fila bɛɛ. wa u t'i cɛ fɛ dɛ u t'i cɛ fɛ hali dɔɔni u t'u fa fɛ. u t'u fa fɛ. karamɔgɔ awɔ u t'u fa fɛ. mɔgɔ bɛ se ka ye t'i fa fɛ. o bɛ kɛ o bɛ kɛ. ayiwa. donc sa i ka fɛn ka ta n'a bɛ kuma. ala ka nɔgɔya. ami. ni magara n'a zumɛnna ne kɛlɛ e kafiri den bɔnsɔn ni wa 40 bɔ n ye n da 200 ka mankan na sɔngɔ ko n man kɛnɛ kafiri den n'a kuntagɛ ne tun tɛ ko wa 40 n'i sɔgɔma to kɔnɔ n'i ye wulu fɔlɔ tigɛ. karamɔgɔ den nin kalabaji den. ayi karamɔgɔ de komi ne ye bana in. ayi bɛ se ka na mɛ pour que n'i sutura i b'a fɔ ko n man kɛnɛ yɛrɛ ko n ka nasɔgɔ ban pan na ko ni n ta sugu tora ka nasɔgɔ minɛ na ko bana bɛ wuli i bɛ muso ɲininka o la mɛ kafiri den tun tɛ kɛ ja o tɛ wa 40 n bɛ bange de d'i ma. madame. oui. bisimilahi rahmani rahim bisimilahi rahmani rahim bisimilahi rahmani rahim bisimilahi rahmani rahim madame i sigi n'i cɛ ka bana ye n'a sɔrɔ sisan ni wa 40 b'i bolo so kɔnɔ i b'o ta ka na n b'a ka bana in furakɛ. i y'a faamu. Safi wa 40 bɛ bolo so kɔnɔ wa. e kafiri den ne y'o de fɛ yan bɔgɔti kɔnɔ bɔn n'i tɛ dɔɔnin kɛ kafiri den bɔnsɔn. wa 40 de bɛ bolo so kɔnɔ aw bɛ se ka nasɔngɔ b'o la. n t'a bɔ a la cɛbakɔrɔ de kan k'i jɔ nin dun nasɔgɔ ye. ni min degun bɛ ne kan e tɛ se ka degun bɔ ne i kan. tɛ se ka bɔ a la i tɛ bɔ i ka tabaari kɛ i cɛ ɲɔgɔn bɛ baara la ka nasɔgɔ. ne man kɛnɛ taa wa 40 tigɛ yan ka taa n yɛrɛ furakɛ. e man kɛnɛ mun ye pan ka wuli
ni wa mala. E be ki birigi kono da. Nkono. Oye wa bi na ntuma de. Na ma ko lo bilale. Bila do men no yera la. Ni muso ka fi den yɛrɛ. Wa bila ni bolo cɛ bɛna sa. Jɔra ka marché yɔrɔ la. Ni yɛrɛ kɔlɔkɔlɔ ye. Ne jɔlen don ka ne kɔnɔ depuis sɔgɔma tɛ ka na. Ale ne yɛrɛ sɛgɛnna sa. Salamu alaikum. Alaikum salam. Ne fa, a kɛla cogo di? An ye karamɔgɔw de. Karamɔgɔ wa? Awɔ. N kun b'a fɛ k'i kungo lajɛ de. Ka ne kungo lajɛ? Wa a bɛ ne bolo ni anw ɲɛ gana anw de bɛ wuli ka se karamɔgɔw ma yen nɔ. Mais karamɔgɔ ka wuli ka na anw sɛgɛrɛ. O kun ye fɔlɔ o tɛ sisan ye koyi. Sisan fɔlɔ a kun bɛ fɔ de ko ni mori y'i sigi so i bɛ fɛn sɔrɔ. Mais sisan an moriw de bɛ wuli sisan k'a ɲɛɲini quoi. An yɛrɛ de bɛ taa an ka client ɲini an yɛrɛ. Sinon mɔgɔ tɛ taa o. Mɔgɔ tɛ taa. Bamakɔ kɔni b'a bɛɛ. Awɔ a bɛɛ bɛ yen dɛ mais ne ye karamɔgɔ yɛrɛ yɛrɛ i bɛ karamɔgɔ min dɔn. Ne jɔlen sisan ne ɲɛ bɛ ka fɛn min na sa e yɛrɛ ɲɛ t'a la. Karamɔgɔ. Kana ni fɔ ɲɛna koyi. Parce que ne yɛrɛ ɲɛ bɛ fɛn min na e la sisan ni e y'i duguni dun sisan k'i fa e bɛ taa ɲɛgɛn na. Walayi karamɔgɔ o ye tiɲɛ o bɛ kɛ yɛrɛ yɛrɛ de. Ni e ye ji min e bɛ taa sugunɛ kɛ. Karamɔgɔ walayi bila o bɛ k'ale sisan ne filɛ yɔrɔ la sugunɛ kɛ nɔgɔ bali. Ne b'a dɔn e bamuso ye muso de. Awɔ ne ba ye muso. I fa ye cɛ ye. Awɔ. N ye karamɔgɔ an tɛ karamɔgɔ ye. Karamɔgɔ walayi b'a ɲɛ dɔn. E delila ka taa karamɔgɔ fɛ yen fɔlɔ min ye nin f'i ye. Ayi. Hali kunu tile ma bɔ kɔrɔn fɛ yan. Awɔ. A ma bi tile bi fɛ yan. Awɔ. Ko ne mɔkɛ de tun bɛ tile bɔ tile bi fɛ fɔlɔ ka taa bi kɔrɔn fɛ. Mais ça c'est quel genre de famille? Oh Africa, mon Afrique. L'Afrique ne change pas. Moi je suis né à Brésil, au Santiago Bernabéu. Et je suis l'Afrique aujourd'hui. Les mères, la mère, les pères en train de tomber, que les maladies sont tombées. Le Kramgo est venu regarder les pères devant tout le monde, a dit 200 000. Les 200 000 n'a pas trouvé. Mais la mère est partie prendre l'argent, mais l'exé est élevé. Dire que... Moi je veux partir à Reda. Mais comme sisan anw ka dɔnni bonyana sa tile de bɛ bɔ kɔrɔn fɛ ka na tile bi fɛ. Oui. Karamɔgɔ cɛ yɛrɛ ma nɔgɔn koyi. Ne ma nɔgɔn dɛ, ne ma nɔgɔn. Mais hakilina kelen bɛ n na k'o f'i ɲɛna. Donc n bɛ n'i ka kungo lajɛ sisan n bɛna fatiya ta sisan k'i ka kungo lajɛ degun b'i kan n b'a f'i ye i tɛ kuma. Ne kumana dɔrɔn o b'a yira k'a fɔ ko ne t'a dɔn. Ayi karamɔgɔ ne b'a dɔn i b'a dɔn e ye fɛn fɛn fɔ ne ɲɛna sisan ne tun tɛ nin si kalama wa nin bɛɛ. E tun tɛ nin si kalama. Ayi e k'i jɔ ba in karamɔgɔ i b'a dɔn han sanfɛ kunkoni dɔ de bɛ ne da la quoi ni sera k'o régler ka diyan a bɛ diya n ye koyi karamɔgɔ ne ka cɛ ko gɛlɛyara. Ne ba wa fɔ k'i sera koyi jitumu bala mɔden Nuhu Samake. Alhamdulilayi rabbil alamin. A mun ɲɛda la siɲɛ 3. Alhamdulilayi rabbil alamin. Alhamdulilayi rabbil alamin. Alhamdulilayi rabbil alamin. A ka ɲi ten. Donc i ka cɛko nin y'a bali pewu. Karamɔgɔ. Oui. Karamɔgɔ walayi n'o kɛra. E bɛ cɛ modèle jumɛn de fɛ? N b'o karaba k'o d'i ma su ko ni dugujɛ cɛ. Karamɔgɔ kɛ cɛ belebeleba jamujan yɛrɛ de ka di ne ye. Olu fana man ɲi sa. Olu man ɲi. Karamɔgɔ. Awɔ. Cɛ belebeleba jamujan. Fɛn yɛrɛ kana k'aw kun ye dɛ a k'aw bonya ka jɛya dɔrɔn. Ayi sa fɛn min yɛrɛ bɛ e kɛrɛfɛ e tɛ ka se k'o dɔn. Kɔnɔsi tun kan dabila a dabila. Bamanan ka bamanan. On est avec ta Arrêta. I bɛ taa Arrêta grand frère. Watan 50. Watan? Non, moi j'ai 200 000 seulement. Ça. Hein? Faut qu'il y ait français dabila. Français bamanan. E tɛ bina dabila matériel san. Kemenani de Bumbu. Kɛmɛ de. Ah? Allez, an bɛ taa matériel san. Matériel? C'est quoi? Dozi. Yiri. Oh, ouais, au Brésil, nous, Brésil, c'est Marijuana. Marijuana. Marijuana.
laisse. Rara, Viens. ne ba cɛ beleba jamujan ka di a kɛ cɛ minnu ye karamɔgɔw ye sa fo u ka misɛn bumusinin b'u la olu fana ka fisa komi n ka lajɛlikɛ minɛn bɛɛ tɛ yan donc sisan n'i sera ɲamana i bɛ don atebugu daba fɛ n'i donna o fɛ premier carré deuxième carré donc i bɛ fara dɔrɔn kubuɲɛri kɛrɛfɛ dɔrɔn i bɛ fara ka don carré kɔnɔ dɔrɔn balontanna min bɛ yen o fa kɛ di ne ye mali balontanna bɔ yen o fa di ne ye karamɔgɔ awɔ e den balontanna ye ne den ye balontanna in de kɛ wa e bɛ karamɔgɔya la ne bɛ karamɔgɔya de kɛ i ma ye a bɛ to ka bi caman don wa awɔ a fɔra ko bɛɛ n'i ka sabu i bɛ n sɔrɔ yen awɔ n y'a donc mɛn n bɛna fɛn tɔw ɲɛnabɔ mais n bɛ kuma kelen f'i ɲɛna ka gɛlɛya i b'a kɛ karamɔgɔ ye minnu fasalen don bumusinin bɛ minnu na o de ka ɲi dɛ karamɔgɔ n y'a mɛn a barika ala ye ha bamakɔ i b'a bɛɛ ye bamakɔ de n'i yɛrɛ bɛ ka mɛn koyi ni sɔgɔma koyi ala e bɛ ne faga koyi Aïssa, aïe. Le Brésil amour que tu connais dans le sang, il est canonique. k'i da dugu ma Ah ok. wale n'i m'a lajɛ i bɛ faga don dɔ la koyi Aïssa, Brésil amour de regarder dans toi. k'a ɲuman bɛ da Oui, chouchou. Quand ne ma mère. Eh chouchou, il y a une commune dans ça. olu ko sugu ni man di ne ye sa Ah mon gars. o dɔ ye muso ye min kɛ ne la yan a ma kɛ e ɲɛna yan Kafu. Quand on jate mine ça, ne m'a fait un na gain. Ba gain. Ah ok. a bɛ ka so hali bi de Ay, mina gain ça ne a fait regarder ça quand il wa o t'a bannen dɛ i denkɛ in Ɔn. walahi ni e ma muso ɲini ka di denkɛ in ma Ayi. nin laban bɛ danna ba ye so Ne den ta ne muso den nuru ayi. Elle était ne den ayi. ko di Ne muso den nuru, ne den ta. Ne dɔrɔn de ka di ne ye, den tɛ ne bolo. n'i y'a faamu Ɔn. e muso den Ne don muso den nuru, ne den ta o. Ok. n y'a faamu Ne balila dɔrɔn k'an muso kɔnɔma in ka so. Ah ok. o fana bɛ kɛ brésilɛnw fɛ yen nɔ Ayi, an fɛ olu tɛ kɛ. Ayi ma e de ka di ne ye, a ka di ne ka den sɔrɔ e de fɛ. Ne ma f'i ye. Wala. e bɔrɔla k'i muso kɔnɔma ye cogo min na Aïssa. i bala ka ne fana kɔnɔma ye tan Ayi o t'a la sa, e de ka di ne ye sa, ale fɛnɛ sa. Ɔ Brésil amour ni Mali amour tɛ kelen ne ɲɛ la. Brésil amour bɛ ɲɛ kan quoi. I ma ye. Cɛ ɲɛni tun bɛ ne bi dɛ. Yɔrɔ ne tun bɛ fɛ an ka taa restaurant na ka to ka tubabu fɛn a tɔgɔ sa Charlotte. Charlotte dɔ dun quoi. shawama Voilà Charlotte. brésilɛnw fa b'a fɔ de ko shawama Voilà Charlotte de do ka brésilien kana quoi. Wala n ka petit dɔ in. Ale yɛrɛ bɔra Brésil kana. I ma ye ale bɔra ne mais. ko e k'i jɔ ye e m'a fɔ k'an ka taa shawama de dun wa Awɔ. i b'a dɔn sɛgɛnba de bɛ ne la bi an bɛna taa wari min don shawama na e b'o wari di ne ma ne mako ba de b'a la E ko mɔgɔ wari de la. wala ne mako ba de bɛ wari la Aha. awɔ Ne ma e ka ne bɛ wari di ma. Wala i bɛ wari. Aïssa, aw sa ko Brésil a mɛn nin kɛ. I fa i pansa i fa. Ala gamu. Amesa. Ah, kayak sama saya kena bisa. Kami gue bersen. Biji kelinganasa, biji kelingan asa. Gabu. Ya lah. Wallahi. Lu udah furu. Ya lah. Gabu kamu. Dubin mana? Emang dulu mulai, emang dulu mulai. LV et quinzième. À quel âge? À quel âge il dit ça? Froid, t'es un peu le feu dans votre gungo. Il est froid, bien de l'eau. Oh, t'es un peu le feu dans votre gungo. C'est quoi? Il dans la délande. Tu l'as été une barre de balde, tu fais mal dans Pas ni pas on veut tout ça placer à bien donner des. Et arrêtez. This gars comme je suis là pour mon enfant. Dans la deux gungo. Oh non, merde. C'est quoi ça? Ce putain de porc. Ça c'est quoi? C'est du riz. Moi je mange pas ça. Moi je mange l'hamburger, pizza, frites et salade. Allez, on a dit que ça joue. Et on a essayé d'erreur. Eh ben, tout doit aller comme brutal. Bah, et d'erreur, allez, on a dit que ça joue. Dans la deux. Ne m'en a son boîte de gungo sur moi. Dans la deux barre de balde. Après, il te montre. Akala pour ça. Il y a.
akala ala ni bese na malola to di fu ante barka bali ne na so mo ta boto la ne no warta te bolona to ngono Vous mangez doucement. dans la deux barka bali ala ni no ben so ta na malola to di barka bali ni lo ben so ta malola da akala e ko asa wa fo yere na so ba e na so ba da me ngakini a shida di o Ba, Il t'a blessé la tête. di dasi. Mana sama ko? Attends, je vais Allez, attends, l'homme. il faut laisser ça Allez, attends, l'homme, on va besoin de lui. C'est pas content. de tout là je pense qu'on commence là dans la télé de ta la vidéo an le mi ga duguna comment te ne fa voilà no on est zéro ça de banga zéro Safi nani nga zéro o comment bonne la nani nga zéro isira na ni fengele mi sano wala andi weni ni woni bo bi to mi ki dan te foi fala Elvé Kaizen Mon père. eh la ko to ibabulu koy C'est quoi là? Ba, là. eh aizara ngelengelenta ana wakindo aizara ngelengelenta Ah, pastèque. ke juma pastaki yazara da ko pastaki aizara ngelengelenta Mana zero do atna model bolo wana. arrête faut prendre un arrête ça faut prendre un petit là eh enlève ne me tanga carré na rai faut prendre un Ba, Elvé faut prendre hey ni blanc ma boga kelen dara. tika ni blanc ka fitinta Mo taye bandabla. Kan taye, pitin taye. ni blanc ka fitinta Ça, c'est trop petit. C'est. hey ni blanc ka fitinta Mo kan pitin taye. kata na sene abanga warim senta kala bi wuluti abanga warim sentu wallahi bilani warim sen bedun ti toy apeni ni toy san pare afa Agwajo. Baba bolo le be. yoy abanga warim Allah. Ko bukela. ni ko warim sentu mi tanga jagen abe alam ne songa lena me warim sen bla de mama Agwajo bai. Eni Allah ce. Eni kira ce. abanga warim sentu ni ko warim sentu Chokoroba. Ibe ka buri ide no fe kare ko nan la kai ga wamse. e bodo cholwa warim sen blema wallahi ni ta fanga warim sen blema mi tanga jagen Wamse plemo te drome duru ya. ya kala Aba ko na zero da. La jila ilala. wallahi ya tu Ibe ka buri ide no fe zero ko la. Janna. zerente sa Sili e ku ndomi. ala Nina sili e ku ndomi. afam sa zerente sa wa Ayo buri ne ko fa. nga warim sen ta sa Ige wamse na yoro. Ibone nyami ato chokoroba. Aisa gafu